OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuel Media la jabaga anga foli bawo ye kabina o sigaro la bismillah ako dogo kun kibaro keneka bakuru bawo flani Dr Umar Mariko Bakari Kamara ka fara Buba Fane kan olu minana ku bla berela ka sababu ke kumakan do Charlie bololo sanfɛ fini gosilaw kɛnbɛ ka gɛlɛya sɔrɔ bi kosɛbɛ kabini bazin gesneru nana an ka sugu kɔnɔnaw la décembre kalo ye min kɔnɔna la sida bana kɛlɛli o bɛ bila sen kan Dr Yayi Kani Jalo ale bɛna walawalali kan ye o kan nunu de bakurubaw ye ka fara dɔwɛrɛw kan an bɛna minnu kɔnɔ kuma walawalaw ye aw bisimila ko kura ka dɔgɔkun kibaraw kɛnɛ kan Dr Umar Mariko ka fara Bakari Kamara ale ni Buba Fane kan olu tun bɛ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka sababu kɛ kumakanw ye min carila bɔlɔlɔw sanfɛ kumakan min yɛrɛ kɛra sababu ye ka nin maa saba bɛɛ bila bɛrɛ la Mamadou Bilali Kulibali ale bɛ walawalali kan y'a kan. Pour moi, mes jours étaient comptés. Dɛnɛndo tɛmɛnen octobre kalo tile 6 Sadi ɲɛmɔgɔ Umar Mariko minɛna kiiri tigɛbagaw fɛ ko k'a sababu kɛ k'a kumakan yira bɔlɔlɔ sanfɛ min na a bɛ ka nɛni kɛ tarata don a bilala ka taa kasobonba la kiiri tigɛbagaw fɛ nka nin ko in sen fɛ Dr Mariko kelen ma minɛ Bakari Kamara ani Buba Fane olu fɛnɛ minɛna ko sabu ka da kan k'u y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ hakilina jigila dɔgɔkun tɛmɛnen Premier ministre ka kumakan dɔw bilala bɔlɔlɔ sanfɛ o jaabili de sen fɛ Dr Mariko ni a kɛrɛfɛmaa dɔ ni ɲɔgɔn cɛ nɛni taara b'o kɔnɔna na. L'interpellation, en tout cas, suite au vocal qui a... A weleli k'a ɲininga an bolo tɛ kojugu ye nka k'a don kaso la o de tun man ka kɛ sariya de y'a yira ko kiiri kɔnɔna na kasodon man ka caya nin tun ye gundola kuma de mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ a tun man k'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ wa a tun ma se nin bɛɛ ma a kun kan ka ɲɛnabɔ cogo wɛrɛ la a kun bɛ se ka to so kɔnɔ dɔrɔn k'a kana bɔ nka a y'a faamu cogo min na u bɛ fɛ ka dankari parti sadi ko la. Dr Umar Mariko ma bila fɔlɔ wa a ka kiiritigɛ don bilala février kalo tile 15 nata la sariya la ɲaganti min bɛ se ka bɛn a kan o bɛ taa fɔ san 3 kaso la wa a bɛ se ka fɔ miliyɔn ta sara kiiri ye parti politique caman y'a yira k'a fɔ k'a ni minɛni man kan wa caman y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan n'a ka parti sadi yɛrɛ b'o la ko walasa k'a labila. Ni waati laban ninnu na an ka jamana lakana ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ bin kɛra bolimafɛn dɔ tatɔ ka sugu la bin bɛ ka kɛ duguw kan hali sɛnɛkɛlaw fɛnɛ Fatumata Darame na an ka kibaruya ɲinina don ale wulila ka se maa dɔw ma k'olu ɲininkali kɛ yalima fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ ni wale ninnu na an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ 30 bɔɲɔgɔn nin tora bingali wale la jumadon décembre kalo tile 3 Bajangara ni Songo furancɛ la tile 3 tasibila kɛra bamatɔw tɔgɔ la Mali cɛmancɛ ɲanfan duguladenw y'u ka hakɛ ɲini faamaw fɛ. An ka bɛn o de bɛ Mali ko ɲɛnabɔ quoi ne kɔni bolo ne ka jateminɛ ko ye fanga ye fɛn dɔ ye n'Ala ye fanga kalifa mɔgɔ la n'i dara la a bɛ ɲɛnabɔ bon n'i ma da la a tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ mɔgɔ min bɛ sanfɛ e dalen t'o la ɲɛnabɔ cogo t'o ko la ne kɔni bolo. Dɔw y'a yira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw nani sisan cɛ ko yɛlɛma foyi ma don Mali lakana ko la. Attaque min kɛla nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka nin attaque ɲɔgɔnna ye an y'a ye k'a fɔ depuis san 4 ni jamana taabolo yanfan cɛmancɛ yanfan na dugu bɛ jɛni mɔgɔ bɛ faga mais ka kariw fana lajɔ ka passager ka wari bɔ kun an y'o ye mais ka passager lajɔ ka wari bɔ kun ka tila k'u to kari kɔnɔ ka tasuma minɛ kari kɔnɔ k'u bɛɛ faga ni a siɲɛ fɔlɔ ye wa a balila na wa a kɛla kasaraba de ye o de y'a to population tɔɔrɔlen don bi k'a ye k'a fɔ kari de bɛ lajɔ ka adamaden to a kɔnɔ mɔgɔninfin muso wa n'u den ka tasuma minɛ k'u faga an ma dala k'o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ population ye weleli bila faamaw ma k'u ka a siran lakana u ye layidu caman ta k'u b'a lakana n'o ma se k'a lakana vraiment hali bi mɔgɔ dɔw ma se ka ku mɔgɔw fɛ ni tɔɔrɔlen don i mɛ mɔgɔ yɛrɛ bi Bayangara u dimi kojugu k'u bɛ désobéissance civile kɛ u tɛ impôt sara u tɛ baara kɛ u tɛ foyi kɛ.
Madi Konate y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni jigi tigɛlen tɛ camancɛ faga ɲɛmaaw la. Je dirais pas comme ça, trahi. An tɛ se k'a fɔ ko camancɛ fanga y'an janfa kabini sisan. Sabula wagati min dir'u ma o wagati de ma labɔli kɛ fɔlɔ. Ka d'a kan jamana tɛ jɔ kalo damadɔ. Walasa ka jamana jɔ ninnu mago bɛ wagati de la walasa ka jamana kunkan ko bɛɛ dɔn. Les avantages et les inconvénients. Finitigilakaw ka nali fanga la ani Nations Unies maaw ni Faransi maaw ka cɛden minnu b'an ka jamana kɔnɔ ma foyi bɔ bingali wale la ka d'a kan hakilina jiginna a ye wagati jan bɔ ni bingali wale min ka dadigi kɛ an ka kɔrɔnyanfan ni an ka tilebiyanfan na. Bazin ye fini ye min kanunen no anw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛnajɛ donyaw fɛ i n'a fɔ kɔɲɔ denguni o n'a ɲɔgɔnna caman nka min ye gɛzinɛri ye ale nalen an ka sugu kɔnɔnaw la o kɛra sababu ye ka gɛlɛya bin fini gosilaw kan Asetu Funɛ Samake ale ye ɲinini min k'a ko la an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka bazin minnu donnen do tubabugala la n'olu bɛ wele ko gɛzinɛr olu kɛlen do ka Mali sugu la mini bi kosɛbɛ. Fɔlɔ la n'i ye bazin san n'i hakili kun bɛ jigin fini gosilaw la bi in na olu bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ. Gɛzinɛri nalen ni sisan cɛ k'a bila sisan a ye belebeleba bɔ fini gosi yɛrɛ la pewu parce que fini gosi yɛrɛ sisanlama nafa si t'a la bilen foyi t'a la jango n ko baara don tɛ se k'a bila. Dɔ bɔra fanga la tɛlɛ fini gosi yɛrɛ de banna fini gosi banna yɛrɛ de. Era bɛ sugu kɔnɔ sisan e tile bɛ mankan na yɔrɔ jumɛn mankan di yɔrɔ si fɔlɔ ne nana nin waati ale tɛ ka kuma fɔta mɛn. Ni fini gosila ninnu ka sɔrɔta kun bɛ se k'a ta 1000 fo ka taa bila 3000 la tile kɔnɔ bi na hali dɔrɔmɛ 200 sɔrɔli ka gɛlɛ olu ma. Tile la don naw 1000 don naw 2000. Kɔnɔ ne yɛrɛ kelen da ne bɛ se ka 2000 sɔrɔ don dɔ ne bɛ se ka 3000 sɔrɔ bi hali don dɔ hali ne 200 sɔrɔ. Min yɛrɛ sɔrɔ a tɛ tɛmɛ denbayatigi n'a fɔra ko diɲɛ don o don 400 tile ani ɲɔgɔn cɛ est-ce que fɛn tɛ sɔrɔ sisan o la. Client ka laseli b'a yira ko ni dun ka ko don hali n'olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko farafingalan de suguya ka ɲi. Sisan jɔn ka la nali ka suma a tɛ fɔlɔ ta cogoya bɔ. O bɛ girin min nɔfɛ i yɛrɛ bɛ girin o nɔfɛ n'o tɛ an ka gala ka ɲi ni gala fɛngɛ ninnu ye gala. Galadonnaw ka fɔ la gɛzinɛri suguya ka ca. A dɔw bɛ don gala la wa olu fana bɛ se ka gosi. I b'a dɔn gɛzinɛri ninnu mana dun a dɔw bɛ jɛ k'u koyo bɔ n'i seginna k'a don gala la i y'a faamuya gomi dɔɔni mana k'a la a bɛ se ka gosi. Gosili o gosili jɛ i bɛ se k'a kɛ gɛzinɛri la. Ma pasi min bɛ don gala la o bɛ gosi o yɛrɛ de bɛ marché kosɛbɛ. Ko minnu b'a to mɔgɔ bɛ gɛzinɛri sugandi o dɔ ye ko a couleur ka ca. Sisan client ka fini donta bɛ kɛra gɛzinɛri de ye. Parce que sirili bɛ ko a la et puis an bɛ couleur caman ye. Couleur ma in fana bɛ marché a bɛ dépend ni mun ka di ye dɔrɔn. An ka farafingalan donni ba la o ka fisa kosɛbɛ malidenw ma sabula a bɛ dɔ bɔ baaratanya fanga na. Walasa k'an ka nin dɔgɔkun kibaruya kuncɛ an bɛ taa kɛnɛya kunda i n'a fɔ santɔw la décembre kalo ye kalo ye min kɔnɔna la sida kɛlɛli o bɛ bila sen kan ɲinanta bilala sen kan ni kuma kun ye o de ye ka sida kɛlɛ ka bɔ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la docteur Yayi Kani Jalo ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye u ye baara minnu bila sen kan ka bɛn ɲinanta ma a tun bɛ Aminata Igirɛ Kulubali ka kuma galamaw la an k'a lajɛ. Sida bana ni kɛlɛli kama an kɛlen do ka laɲini caman sigi sen kan an bɛ ka wulikajɔ caman kɛ o ko okumu kɔnɔna la. O de kama wagati dɔw la an bɛ jateminɛ kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ an ka laɲiniw bɛ ka sabati. N'an kan ka ko minnu falen an la walima n'an bɛ se ka ko minnu kɛ walasa an ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogoya min na. An ka laɲini belebeleba ye dɔ ye sabula an ka laɲini belebeleba ye ka se ka sida bana kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ sani san 2030 cɛ. San o san décembre kalo tile fɔlɔ an n'an dɛmɛbagaw bɛ jɛ ka nin don in la ɲɛnɛmaya. O ni sida bɛ jamana kɔnɔ walasa ka se ka Mali ɲɛmɔgɔw dɛmɛ sida bana kɛlɛli la. Décembre kalo kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛmaw fɛ walasa ka sida bana kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. O okumu de kɔnɔna la loni sida kelen do ka mɔgɔ dɔw suganti u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la n'olu bɛna baara boloda lɔgɔkun 4 kɔnɔ. Jamanaw tɛ kelen ye nka Mali ta okumu kɔnɔna la an kun ye laɲiniw kɛ san 2020 wagati la ko sɔnni an ka se san 2030 ma
Ko n'i ye mɔgɔ ta 100 sara la 90 ka se k'a ka lahalaw dɔn sida bana kun kan. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko san 2020 wagati la 100 sara la 50 olu y'u ka lahalaw dɔn. 52 olu bɛ furakɛ. Hali n'a sɔrɔla an kun ye laɲini minnu kɛ n'olu ma se ka sabati belebeleba kɛliw la. C'est pas au même rythme, mais quand même il y a des progrès dans la réponse au VIH. Nin waati na Mamadu Bilali Kulubali bɛna ɲɛfɔli kan ye jamana kɔnɔna kibaruya tɔ ani kɔkantaw kan teliya la. Sigikafɔba min bɛna k'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Assise nationale de la refondation ye ka sanga ni o daminɛni an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ye laseliba kɛ kalo tile 9 tɛmɛni min sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko Assise bɛna kɛ fara ɲɔgɔn kan ye min b'a to maliyɛnw bɛ se k'u kungo fɔ ɲɔgɔn ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛ gouvernement fo kosɛbɛ u ka baarakɛliw na. Lakanabaliya b'an ka jamana cɛmancɛya fan na. O de hukumu kɔnɔna na an ka minisiri min ka ca ɲɛsinen don golomasiri tabagaw ma n'o ye colonel Sadio Kamara ye ani minisiri min ka baara ɲɛsinen don maaw fara ɲɔgɔn kali ma n'o ye Ismaël Wage ye fo ka taa se minisiri délégué Umaru Jara ma. Olu ye wulikajɔba kɛ Banjangara mara la décembre kalo tile 8 n'a tile 9 tɛmɛni. Ni wulikajɔ in kun ye ka mɔgɔw hakili sigi lakanabaliya ta fan fɛ ani k'a yira mɔgɔw la ko golomasiri tabagaw bɛna fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan walasa nin ko ninnu ka dabila. Kunu Abuja, Nigeria jamana kɔnɔ, CEDEAO a ka san fara ɲɔgɔn kan ba kɛ. O sen fɛ ɲɛmaaya yɛlɛmana wa o kumana kosɛbɛ bingani wale minnu bɛ ka kɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔna na, Lajinɛ ani Mali la ko minnu bɛ ka kɛ. U segir'u ka kumakɔrɔw kan n'o de ye k'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan walasa kalafili bɛ se ka kɛ février nata cogo min na. U y'a yira fɛnɛ ko cɛmancɛ fanga ka kibaruya d'u ma u bɛna baara minnu sigi sen kan ɲɔni transition ka ban. Burkina jamana kɔnɔ, tile 2 premier ministre Joseph Dabire bɔlen fanga la, Lassina Zerbo sigira a nɔ na. Président y'a sigi juma tɛmɛnen wa a y'a laɲini k'a fɛ ko nin tile 2 in na k'a ka gouvernement sigi sen kan. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaruyaw la min labɛnna Actuel Media kunnafoni diso fɛ k'a lase aw ma an b'a fɔ aw y'aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Ala k'an ka jamana kulo suma. Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.